Ine tu ya onye gaskiya bi aya hakili ta la dogo na ta na la sonama. Merci. Aya partager la La misère de Koura. Ni Koura Dramé ni Tifun ka filmu Kouraye. Filmu min bena labla u ye sɔɔni aw ka jabarani manti kan n'o ye Vision Plus TV ye ani Tifun officiel. La misère de Koura. Ladilikan dafalen don. An bɛ foli ni waleɲuman dɔn bila an dɛmɛbagaw ye n'o ye Kassim Jara o n'a balimakɛ Ibrahim Kane. Ka taa se an fa ma n'o ye tonton Abdoulaye Traoré fo ka taa se Mohamed Traoré n'a ka kɔɲɔmuso ma. La misère de Koura ni filmu in kana fɔ maa si kɔ. O tuma la sa a y'aw sɔgɔlen to an ka chaîne YouTube la n'o ye Vision Plus TV ye ani Tifun officiel.